À la dernière minute, Conseil n'a décidé qu'un contre-mabo, qu'abo Mali Dambé en marche pendant. Et n'inga raison parce que hakelna kodo, n'ere conviction te kela o kela la, n'te do kela d'affaire. Une conviction te fait on fait nga koto kwe. Donc kodo ba kono, fait on tenga conviction yi, fait on n'inga kela te tara. Donc en même temps, circonstances de guerre sur le Mali Dambé, sinon tant qu'on tenga sera. Donc on a décidé finalement qu'à retirer définitivement quand même bon Mali Dambé. Non, juste Moroba famille qu'elle était, Bouba Fane Terkade, seulement aller avec Kelamina, un homme Kelamina, qu'elle était. Bon, les gars, qu'elle est Ketchou, Ani, on va qu'elle est Ketchou, qu'elle était. Quelle expérience Tolula. Donc ça fait que nous, là, parfois, erreur au Boukma. Bon, ni Moroma, j'étais au bois, Mirika au Bed. On a mon chama plein à Kola, Mali Dambé, Mounoube Francis, Mounoube Mali Kono, mon chama bon, parfois, comment d'oubli, là sur le tour la police de là, comment il faut voir fin de là, mais on est resté fin de la malle, on va mais en même temps que les autres. Donc, journalistes peuvent profiter quand même de donc, parfois, il faut qu'il y ait lié là, pour Betochi. Donc, on a essayé, quand il y a un recadré, mais on a vu que quelle est l'expérience peut-être peut aller là, parce qu'il y a des milliers d'événementiels. Donc, moi, j'ai décidé, bon, c'est pas la peine. Moi, je préfère quand contre-mabo qu'elle était fouillée. Donc, jusqu'à présent, améliorons le mouvement. Donc, on a un objectif B, c'est très clair. Nous, on a un combat maintenant. Mali Kasega Sabati, Mali Kasega Baski, Kasega Fanga demain à Kana chuter. Parce que dans chuter, la Diamana bi chuter en fait. Donc, on a un objectif. Donc, là, on a un ligne ni Hami et Kélé, mais on a un tableau de Kélé. Donc, on a un téton Kélé qu'on a. Je veux dire que bien la fin de l'office avec Balila, mais il faut que c'est ça, candidat Kelente est ennemi comment alors comment t'es qu'à fois quoi en bien à candidater seulement depuis révision constitutionnelle Warati on y a un gagnant d'autres mais dans la mite un gagnant a décidé au colon qu'à présent pour que au Canada au la c'est donc au sein fait moi au grina t'as déjà où a été que tu t'as qu'à coller président Mogodo, Karim Terkedo, majorité Mogodo, etc. Les millions de dirama, Ali Bitigu Bay, ni fini mia Javitata, Kuma Chama, Weni Befo, Ali Qatar Petrol Dinger Bembolo, Weni Befo. Donc, au Tora Mo Chama Hakila, pour certains, n'est la majorité là, ou bien fin. Pour moi, n'est journaliste, mais quand journaliste religieux. Mais en politique, Mogo philosophie d'Okono, ni item fait, il y a un jouet. Donc, je me suis dit que je suis un problème. Je suis un opposition ou faire la nyonga. Donc, puisque nous sommes banaka tout ko ene ke ou ennemi. Même l'élection qu'on a là, n'est objectif de continuer sur cette lancée. Mais n'est position est mise qu'à présent demain, qu'à Djamana stabilisé, qu'à Djamana basile. En même temps qu'à Kobeke, président Kafanga Kanachien. Parce que nous kera Djamana Bibé de Vitoro au Kola. Élection natala ni candidat makuma kumate ka foko en benakola on a konbe dugo de ke mogom malika herabi mogom mbolo alaka fanga di oma o de ne ka aknai mais anga rôle bina ke en tant que journaliste ka candidat uta ou analyser ambe mu don la nyumana ka ira mogola ambe mu don la jugumana ka ira mogola hakna mun bula ani programme mun bula anu era ka parcours ko be ira mogola donc voter conscience code ni min bɛ taa voter ni mɔgɔ min ye i yɛrɛ diinɛ ni ŋaniya la i bolo ni de bɛ se ka jamana bɔ nɔgɔ la i bɛ se ka taa voter o ye mais anw t'a fɔ ko anw bɛ karisa de kɔ a ye voter karisa ye donc o tɛ anw ka baara ye an bɛ candidat ninnu bɛɛ lamɛn an b'u bɛɛ ka programme suivre tout mais an tɛ a fɔ ko a ye voter karisa ye ou bien aw kana voter karisa ye an kɔni b'u yira karisa ye jɔn ye mɔgɔ sugu jumɛn don a ye mun ni mun kɛ a ka baara ye mun ye o de y'an ka objectif ye. Effectivement, l'armée rouge, comment fera? En réalité, moi, il y a d'abord comme c'est journaliste d'Odo, qui a sinon, on y a senti l'opposition qui a marché, la famille qu'on a odé, que Jamana se Kungoma pour que l'élection soit. Donc, au-delà, on a des jeunes déterminés, jeunes qui ont engagé les deux.
pour que le président défende kojugu kana jamana sɔrɔ donc comment c'est fait dɔrɔn on a dit armée rouge alors qu'an ye fɛn kɛ comme min tɔgɔ la o ye Mali Danbe en marche révolution citoyenne Jebis IBK o de farala ɲɔgɔn kan an y'a kɛ ensemble pour le Mali an y'a k'o ye reportage minnu kɛra télé ni fɛnw na u bɛɛ y'o de ta ensemble pour le Mali mais ni kuma mot kelen min prononcera journalistes taar'o de ta ko armée rouge d'IBK et que ko an bɛna violence kɛ k'an ko bese b'an bolo k'an ko marifa b'an bolo k'an ko an bɛna nin karisa faga an bɛna karisa faga a mɔgɔ kelen tɛ yen min bɛ se ka kuma kelen yira k'a fɔ ko an y'a fɔ j'espère je ne pense pas n'a fɔra ne kɔfɛ ne kɔni ɲɛna tɛ n t'a kalama et je sais que a tɛ fɔ ne ɲɛna fana mɔgɔ mɔgɔ y'a fɔ ne ɲɛna ne b'i bila à l'ordre ou bien ne bɛ n sen bɔ a la parce que anw de ye kɛlɛ kɛ depuis révision constitutionnelle violence ka bɔ politique la violence ka bɔ fɛn na violence sugu bɛɛ kumakan violence ye o waleya violence an ye fɛn kɛ pour que ka mɔgɔw sensibiliser nin bɛɛ la u ka bɔ nin bɛɛ kɔnɔ donc anw tɛ se ka violence dɛmɛ hali ni majorité wagati min na majorité mɔgɔ dɔw taara Bacili ka kɛnɛ kan ka taa violence kɛ k'a bɔra gouvernement na a bɛ na APM sigi ne de taara o kɛnɛ kan ka taa mankan wuli o violence ka dabila a man kan ka kɛ donc anw tɛ se ka violence dɛmɛ c'est vrai Buba fana ka kuma na a ye erreur kɛ en même temps o kɛra vidéo de la a yɛrɛ ye vidéo dɔw kɛ Facebook kan o kɛra o de la mais a ma kɛ anw si ɲɛna mais ne y'a wele n y'a reproche k'a la k'a fɔ non i jo tɛ nin na i man kan k'a fɔ nin fɔcogo la sinon i b'an bɛɛ se ko ma donc k'a fɔ mɔgɔw ye armée rouge ko anw t'a dabɔ juguman kama kuma de sen fɛ dɔrɔn tɔgɔ in fɔra sinon o tɛ tɔn yɛrɛ tɔgɔ ye c'est ça. Parce que dɔw bɔra ka marché ka état d'urgence sɔsɔ on a ta bɛn diɲɛ ko k'u to yen u ka marché diinɛ ɲɛmɔgɔ ni dugutigiw ko k'u to yen u ka marché donc marché a tun dabɔlen don fɛn min kama fɛn ɲuman tɛ kibaruya min bɛ anw bolo ɲuman tɛ u yɛrɛ ye kuma minnu fɔ ani u ye nkalon minnu tigɛ o bɛɛ b'a yirala k'a fɔ ko wɛrɛ tun bɛ marché in dugu ma ka taa marché kɛnɛ kan déclaration kelen tɛ min kalanna o cogo la donc o kɔrɔ marché tun tɛ fɛn wɛrɛ de tun don o de la anw fana ko anw bɛ bɔ parce que mɔgɔ mɔgɔ ko de k'i bi président dankari président na ka jamana se kungo ma anw bɛ bɔ k'an bana ni i ni président cɛ i bɛ tɛmɛ anw fɔlɔ de la ka se président ma et là anw bɛ ka Mali constitution de respecter n'o ye article 22 faso la fasali ye diyagoya ye maliyɛn bɛɛ ma donc an y'o baara de kɛ mais a fɔra n'an bɛɛ tagamana don kelen kasara bɛ se ka bɔ a la kuma kɛra an fɛ an y'an ta bɔ a ma komi u taamana k'a yira diɲɛ na k'olu mago bɛ élection jɛlen na k'olu mago bɛ ORTM ka labila ko mago bɛ nin na o mago bɛ nin na donc anw fana bɛna bɔ k'a fɔ coup d'état tɛ kɛ Mali kɔnɔ an mago tɛ transition na k'a fɔ dɔ de b'a fɔ k'i bɛ ko dɔ kɛ ka élection bali Mali kɔnɔ ko an ka taa transition na e kelen nafita kama jɔyɔrɔ kama diɲɛ k'a dɔn ko maliyɛn fanba jɛnnen tɛ ni o ye en même temps k'a yira k'a fɔ élection ɲuman organiseli an bɛɛ hami ye wa fɛɛrɛ bɛɛ bɛ ka tigɛ opposition yɛrɛ ye fɛn o fɛn ɲini k'o bɛ élection jɛya a bɛɛ kɛra u ye diɲɛ ka bɔ o fana kalama k'a fɔ minnu tagamana mɔgɔ damadɔnin de don u y'u ta fɔ u tɛ se ka kuma Mali bɛɛ tɔgɔ la maliyɛn wɛrɛw bɛ yen hakilina wɛrɛ bɛ minnu na faamuya wɛrɛ bɛ minnu na an bɔ kun y'o de